Alamisa Octobre kalo tile 3 san 2024 an minnu sɔgɔlen no an na su ani tile an ka foli bɛ an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen a bisimila Mali kunnafoni jabarani kan bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna an ma ladɔnniya k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni an ka finitigilakaw ye ni a bɛ wagati damadɔ o yɛrɛ kɔni bɔ binganni wale o yɛrɛ kɔni tala ka olu sɛgɛrɛ Tinzawatɛni ale marabolo kɔnɔna na an ka jamana kɔrɔyan fan fɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni irisi kɛlɛkɛcɛ ale ni an ka finitigiw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka wulikajɔ o yɛrɛ kɔni kɛ tuguni ka u kun da Tinzawatɛni ale kan kunnafoniyaw olu bɔla nin tile fila in na k'a fɔ ko u ni Tinzawatɛni tɔ ko a man ja tuguni ko a tɛ tɛmɛ kilomɛtiri damadɔ o yɛrɛ kɔni kan o tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min yɛrɛ kɔni Algérie a yirala k'a fɔ ko Algérie ko ale yɛrɛ kɔni bɔla ka danfara dɔ o yɛrɛ kɔni ci Tinzawatɛni ale yɛrɛ kɔni masurunyana ko u y'a yira k'a fɔ ko o b'olu ka jamana fɛ ko o kɔni ye frontière olu ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ fɛn min yɛrɛ kɔni an ka finitigilakaw ye u yɛrɛ kɔni b'a la ka wuli ka jɔ u yɛrɛ kɔni kɛ u yɛrɛ kɔni ye kumakan min u yɛrɛ kɔni yira jamanadenw u y'a yira k'a fɔ ko u bɛ Tinzawatɛni ka a fara an ka jamana u kɔni kan ko o yɛrɛ fɛnɛ tɛmɛnen kɔfɛ ko u bɛ wuli ka jɔ o yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka jamanadenw ale ni u bololafɛnw bɛɛ lajɛlen kisi. Ni wagati damadɔ in na kunnafoniya o yɛrɛ kɔni bɛ ka yala kosɛbɛ bɔlɔlɔsiraw sanfɛ fɛn min yɛrɛ kɔni an ka ba Maliba ale premier ministre Dr Sokelo Kokala Mayiga a yirala k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni fari ma da a la kosɛbɛ ni a yɛrɛ kɔni tala furakɛliw la an ka jamana ale kɔkan na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Turki o hukumu de kɔnɔna na a yirala k'a fɔ Colonel Abdoulaye Mayiga ko ale yɛrɛ kɔni bɛna bila a nɔ na yanni a na waati cɛ. Tarata don septembre kalo tile fɔlɔ san 2024 kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye polisiw ka ɲɛmaaba ye ni a bɛ wele ko Sumayila Tarawele a yirala k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni tala ka taa bali ka cun o yɛrɛ kɔni kɛ u ka baarayɔrɔ o yɛrɛ kɔni caman na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka commissariat a yirala k'a fɔ tagali yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko a yɛrɛ kɔni tala sɔrɔ ko baarakɛlaw ko u yɛrɛ kɔni bɛ k'u ka baara kɛ a kɛcogo cɛɲuman na a ye foli bila ani tasibila kɛ ka ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma u ka wulikajɔ la ka sababuya kɛ a y'a yira k'a fɔ kabi binganni wale min ni o yɛrɛ kɔni kun tala ka an ka faba sɛgɛrɛ ko o yɛrɛ kɔni tɛmɛnen ko u yɛrɛ kɔni bɛ u seko u n'u dɔn yira ko u bɛ ka lakana ko o yɛrɛ kɔni sabati kosɛbɛ an ka ba Maliba kɔnɔna na. Kalanko kunnafoniyaw olu la ni a yirala k'a fɔ ko an ka kalanwuli ko o yɛrɛ kɔni reportera kosɛbɛ ko o bila ni ala ye novembre kalo tile 4 o yɛrɛ kɔni yirana san 2024 kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na an yɛrɛ kɔni ye maa caman hakilina ko o yɛrɛ kɔni sɛgɛsɛgɛ fɛn min yɛrɛ kɔni ye école mansaw ye fɛn min yɛrɛ kɔni ye école mansaw ye kalan reporteri o yɛrɛ kɔni jara a caman ye kosɛbɛ ka sababuya kɛ caman o yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko wari o yɛrɛ kɔni kun tɛ u bolola ko u yɛrɛ caman ka denmisɛnninw ka minɛ ko o yɛrɛ kɔni ma se ka sɔrɔ ko ga ko a reporteri k'a bila ni fɛnɛ na tantɔ ko o yɛrɛ kɔni bɛna to ko o yɛrɛ kɔni bɛ se ka wuli ka jɔ ko o yɛrɛ kɔni kɛ ko u denw ko olu labɛn ka bɛn kalanwuli ma halisa an bɛ to kalanko ale kunnafoniyaw kɔnɔna na ka sanga ni samiyɛ ale yɛrɛ kɔni hukumu ye a yirala k'a fɔ kalanso caman o yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ olu yɛrɛ kɔni falen don sanji la kosɛbɛ fɛn min yɛrɛ kɔni ye Darusalam ale yɛrɛ kɔni kalanso ye olu yɛrɛ kɔni bɔla ko u ka ja ka o yira na kosɛbɛ u y'a yira k'a fɔ u ka kalanso ninnu u yɛrɛ kɔni falen don ji la a n'a a ɲɔgɔnna caman u b'a la ka wele ko o bila fanga tigilamɔgɔ ma walasa u bɛ se ka fɛɛrɛ o yɛrɛ kɔni sɔrɔ a la cogoya min na yanni kalanwuli a cɛ. Aluseni Sanuni ale yɛrɛ kɔni sɔrɔ ale minisiri a bɔla ka kunnafoniya ko o yɛrɛ kɔni dɛsɛ dɔgɔkun tɛmɛnen mun kɔnɔna na ni a y'a yira k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni an ka ba Maliba ale ni irisi ko bolo di ɲɔgɔn ma ko o yɛrɛ kɔni bɛna tɛmɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ ka sanga ni lithium ko ale yɛrɛ kɔni baaraw kɔnɔna ye. Octobre kalo tile 2 san 2024 kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye AES ale confédération jɛkulu olu bɔla ka wuli ka jɔ ko o yɛrɛ kɔni sigi sen kan fɛn min yɛrɛ kɔni ye a passeport o yɛrɛ kɔni ko bɛ se ka lakiliya cogoya min na. An bɛ taa kɔkan kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina Faso a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni Burkina ale yɛrɛ kɔni jamana ɲɛmɔgɔw ye olu yɛrɛ kɔni bɔla ka wulikajɔ dɔ ko o yɛrɛ kɔni kɛ ni tile fila in kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ko u ka wulikajɔ yɛrɛ kɔnɔna ko fɛn min yɛrɛ kɔni émission Bachelor ye ni Canal Plus Pop ni ale yɛrɛ kɔni bɛ a diviser ko u y'a yira k'a fɔ ko a saison 3 ko u yɛrɛ kɔni kɛlen tɛ k'a yamaruya tuguni a ka bɔ u ka jamana kɔnɔna na ka sababuya kɛ u y'a yira k'a fɔ ko ni émission yɛrɛ ko o yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ sababu ye ka to fɛn min yɛrɛ kɔni ye sifinnaka denmisɛnninw ye ko olu yɛrɛ kɔni caman bɛ ka fili u danbe ma ko émission in ko a yɛrɛ bɛ k'a to ko caman ko o bɛ ka a ka mara bila.
An bɛ taa Ginɛ kunu arabadon Octobre kalo tile 2 san 2024 kɔnɔna na Ginɛ ale bɔla ka a ka yɛrɛma hɔrɔnya o yɛrɛ kɔni ta kosɛbɛ. A yirala k'a fɔ ɲinɛta o yɛrɛ kɔni bɛnna a san 66nan o yɛrɛ kɔni ma. O tɛmɛlen kɔfɛ an bɛ taa Cameroun fɛn min yɛrɛ kɔni Paul Biya ni ale Cameroun jamana ɲɛmɔgɔ ye. A yirala k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni jamana ɲɛmɔgɔ o yɛrɛ kɔni daminɛ u ka jamana kɔnɔna na kabi Octobre kalo tile 2 san 2019 ani 82 kɔnɔna na. Kunnafoniya olu yɛrɛ kɔni bɔla k'a yira k'a fɔ ko ɲinɛ ko o yɛrɛ kɔni bɛ bɛn a ka jamana ɲɛmɔgɔya o yɛrɛ kɔni tali fo kana se sisan ma a yɛrɛ kɔni san 42nan ma. An bɛ taa Senegal Ousmane Sonko ni ale ye Senegal ale ye premier ministre a yirala k'a fɔ ko ale yɛrɛ kɔni a kan bɔ kosɛbɛ u ka député kalata o yɛrɛ kɔni nɔfɛ min yɛrɛ kɔni ni a labɛnnen don k'a bɛn novembre kalo tile 17 san 2024 ma. A yirala k'a fɔ ko o yɛrɛ kɔni député kalata in na fɛn min yɛrɛ kɔni Ousmane Sonko ko a yɛrɛ kɛlen don ka san sɔrɔ kosɛbɛ a kɔnɔna na. Farikolo ɲɛnajɛ ale ye kunnafoniyaw kɔnɔna na Aliou Cissé ni ale yɛrɛ kɔni ye Senegali dolontannaw ka degeden karamɔgɔ ye a yirala k'a fɔ ko a yɛrɛ kɔni jɔyɔrɔ ko o falenna. Kunnafoniyaw olu bɔla k'a yira k'a fɔ ko a bɛ san 9 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ bɔ Aliou Cissé ko ale yɛrɛ kɔni ye Senegali dolontannaw ka degeden karamɔgɔ o yɛrɛ kɔni. Kunnafoniyaw olu bɔla k'a yira k'a fɔ ko a jɔyɔrɔ ko o yɛrɛ kɔni bɛna falen u ka staff intérimaire dɔ u la. Farikolo ɲɛnajɛ ale ye kunnafoniyaw kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye Feka Fote ale ɲɛmaaba ye ni a bɛ wele ko Samuel Eto'o a yirala k'a fɔ ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye FIFA ye ko o yɛrɛ kɔni bɔla ka ɲaŋini ko o yɛrɛ kɔni da Samuel Eto'o ale kan kosɛbɛ. O y'a yira k'a fɔ ko a yɛrɛ kɔni bɛna kalo wɔɔrɔ o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɛ k'a sɔrɔ a yɛrɛ kɔni da ma don dolontan ko cɛman ni a musoman o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na kosɛbɛ. Kunnafoni kuncɛla an bɛ taa Djibouti Organisation Internationale des Migrants OIM ale bɔla ka kunnafoniya ko o yɛrɛ kɔni bila ko bateau dɔ ko o yɛrɛ kɔni dafirila u yɛrɛ kɔni ka jamana kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko tungatagala maa 45 ɲɔgɔn kɔ ko o yɛrɛ kɔni bɔnɛna a nin na bateau dafiri yɛrɛ kɔni sababuya la. An bɛ Ala deli Ala ka bada nɛɛma k'u di u ni alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ma ka anw yɛrɛ ɲɛ ka an ta don kɔnɔ. Ni ne tun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli bɛ an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw k'an bɛɛ sini ni Ala man ka jɔnya jɔnya na.